dante foli min na ka fɔ ye ko ɲɔgɔn émission mandi ni y'o daminɛtɔ ye émission min n'o bɛ wele ko zigiri waati Mali kunnafoni point ale jabarani kan kanubagaw an y'o de fɔ an bɛ k'aw la nisɔndiya k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zigiri ko kan kanubagaw an tɛna kuma janya bi an n'an ka belebele dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo studio kɔnɔ bi ta tigɛ basiko min na bi dɛsɛ dɛ ne kɔni b'a dɔn mɔgɔ caman b'a dɔn hali ni min ma deli ka i fana i y'a ka dɔnkili minɛ mais ko mɛn dan o ye ɲɛtigila ye an bɛ kuma de an ka belebele ma a yɛrɛ bɛ a yɛrɛ fɔ aw ye aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamu aleykum karamɔgɔ. Waalaikum assalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Somɔgɔw. Alhamdulilah don. Baasi t'i la. Alhamdulilah bala tanu. Si. Kon baasi t'aw yɛrɛ la. Baasi t'a la. Ala kana baasi kan si la. Si. Alhamdulilah. Ok. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an na filɛlibagaw ye. Na Ala sɔnna ma. Salaw an bala tanu kala barika da fɔlɔ. Kan si na Ala tɔgɔ ye ka soli kɛ kira belebeleba in kan. Aw denkɛ n'aw balimakɛ Zikiri Burama ka bɔ Kayi ni Ala sɔnna ma kan sigiyɔrɔ bɛn Bamakɔ Seno ma nin waati in kɔnɔna na ni Ala sɔnna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ kalo min na kalo belebeleba don don yɛrɛ don belebeleba ye ni Ala sɔnna an b'aw yɛrɛ fɔ ka aw waleɲuman dɔn. Faamuyaliko ɲuman sɔrɔla la mais Burama i ko Zigiri Burama nka i ma sɔn ka jamu in fɔ dɛ kɔri fila jamu tɛ. Non fila jamu tɛ. Burama Ture. Ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔla la kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka ye sisan a y'a tɔgɔ ni a jamu fɔ ye a bɛ bɔ yɔrɔ min na k'o fɔ aw bɛɛ ye ne b'a dɔn hali ni mɔgɔ ma deli ka Burama ye i ye Burama ka dɔnkili kɔni mɛn. Ok Burama faamuyaliko ɲuman sɔrɔla la sani an ka tɛmɛ ni kuma ye Burama bɛ se ka kan duman in fili ka se ka kanubagaw hakili jigin k'a dɔn k'a fɔ vraiment Burama yɛrɛ de ye nin ye. Siga t'o la. Ala sɔnna ma. Ok. Ko sallallahu alaihi wasallam kasira la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasira Asano ya na Muhammadu sanu ya lendo kokira fola Muhammadu sanu ya le Asano ya na Muhammadu sanu ya lendo kokira laba Muhammadu sanu ya le Asano ya na Muhammadu sanu ya nendo amina tadinge nyuma de sanu ya lendo Asano ya na Muhammadu sanu ya lendo go Allah kira Muhammadu sanu ya lendo Asani nega manyuma baru dabo nevanyi ni jabaru masafe agane kizi seitane toro maflo ngone benzin sini ala togode wa ala minyesa ni tugode da kasoli jaya seidina mamatuga Aminata den alakira mamatuka Abdullahi den alakira mamatuka Nebolo bengone karamogode Usumani haidara Madani de haidara Basitande haidara Nemana kuma manyumande nodela Konefe kuma alakira mamatula Sabula kira duni mogomanga Ngonefe kuma kurana digidela Alakira duni mogomanga Aunfile kalo mwinata Ningalo dunye kira gabageni ye Aundu manu sodia dela Wala kira de sanuyan Asanuyan na Muhammadu sanuyan lendo Wa Allah kira Muhammadu sanuyan le Allah kira Muhammadu Allah kandani man. Wow Burama ujara Namo Mamadu saniyali no de Sikatola mɔgɔ min sɔnn'o ma a sanuyali min ma sɔn ma a sanuyali ok o jara kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka ye sisan dɔnkili ye aw hakili jigin a tigi la a y'a dɔn k'a fɔ sisan kɔni ko Burama yɛrɛ de don misigi t'a kɔrɔ nin y'a voix yɛrɛ yɛrɛ ye ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔla la ok Burama an bɛna tɛmɛ ni an ka baabu ye komi émission yɛrɛ ye zikiri ye Burama zikiri kɔrɔ ye fɛn jumɛn de ye i bɛ se k'o fɔ an ɲɛ. Alhamdulilah an bala tanu halisa an b'o de fɔ mɔgɔw ye zikiri ye Ala ko suma de ni mɔgɔ min y'a faamuya zikiri dacogo damadɔw b'a la quoi a wari ɲini sɔrɔ o dacogo bɛ yen a Ala ɲini sɔrɔ o fana dacogo bɛ yen mais kuma dɔw la mɔgɔw sinna ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ kɛ fɛn kelen ye dɔw yɛrɛ ko zikiri yɛrɛ tɛ tuguni k'a kɛra ko wɛrɛ ye an y'o de b'an karamɔgɔ da ne yɛrɛ karamɔgɔ Zikiri Solomani Jara ko tana fɔ cogo min na quoi anw de yɛlɛmana n'o tɛ fɛn bɛɛ b'a cogoya la
dongili na anw bɛ dongili da n'i y'a da ko juguya a bɛ haramuya n'i y'a da ko ɲumanya o y'a ɲuman ye diɲɛ fɛn bɛɛ ɲuman b'a la juguman b'a la n'o tɛ zikiri fɛn ɲuman don wa a dacogo mɔgɔ dɔ de b'a kɔnɔ minnu y'a yɛlɛma ka kɛ ko wɛrɛ ye n'o tɛ minnu b'a la sɛbɛ yɛrɛ la n'i ma baraji sɔrɔ a la i tɛ junubu sɔrɔ a la zikiri ye fɛn dɔ ye i n'a fɔ ni n ko n bɛ dɔnkili lase ni ne wele sisan na n ka ɲɛnajɛ kɛ i y'i ka wari de bɔ ka n wele n ka t'i ka ɲɛnajɛ kɛ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ i sagola ko n b'o de fɔ min ka di ye n b'a fɔ ko o de fɔ mais ni n taara wajuli yɔrɔ n kan ka dɔnkili min da ani kɔɲɔyɔrɔ dɔnkili ninnu kelenw tɛ wajuli yɔrɔ ta ani ɲɛnajɛ yɔrɔ ta kelenw tɛ quoi o de b'u bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnin quoi n'Ala ka jɛn ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔli la ok komi i ko ko zikiri Ala ko suma don i y'o fɔ min bɛ zikiriw fana ni ɲɔgɔn cɛ o différence i y'o fana fɔ mais k'a nana ye k'a da ka kɛ dɔnkili ye mun de sababuya ye o kɛ ka nana ye k'a kɛ dɔnkili ye komi i ko ko Ala ko suma don maa ɲuman tanu don mais k'a kɛ dɔnkili yɛrɛ ye bɛɛ b'a da sisan musique instrument b'a kɔrɔ fɛn bɛɛ b'a kɔrɔ mun de nana ni o fana ye voilà merci min nana n'o ye sisan parce que sisan wari ɲini ko kɛra la sisan i m'a ye parce que sisan dɔw b'a da dɔw yɛrɛ donna a kɔnɔ foyi tɛ ni wari ɲini dɔrɔn tɛ dɔw b'a la ka wari dɔrɔn de ɲini a la mais dɔw b'a la u b'a da Ala yɛrɛ kama k'a da maa ɲumanw kama sirifiw ani sirifiw kanubagaw ani minnu ye diinɛ kanu ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye sɛbɛ yɛrɛ la maintenant dɔw fana ta ye o ye i y'a faamu mais minnu b'a la k'a kɛ wari yɛrɛ kama olu bɛ yen dɔw bɛ yen ne yɛrɛ b'a da ne bɛ wari ɲini a la ne b'a da n bɛ wari ɲini a la mais ne ka wari ɲini cogo i b'a sɔrɔ dɔw ta kelen ye quoi parce que ne b'a da Ala kama wa n'i ye n wele ɲɛnajɛ fana o tɛ Ala kama ye tuguni parce que i bɛ wari de di yan n bɛ taa kɛ ani ne yɛrɛ taara n yɛrɛ ma ka taa kɛ o ye Ala kama ye Ala sɔnna a ma ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la sisan an ye dɔɔnin fɔ zikiriko kɔnɔna kan sisan an bɛna Burama yɛrɛ ka zikiriko ka Burama mun de ye Burama yɛrɛ motiver k'a don zikiri da la alhamdulilayi Ala ka ne sababa min ye ne don zikiri la o ye an karamɔgɔ a Seydi Sheikh Sirif Suman Madan Haidara parce que Ala ye ne da ne ma école kɛ ma madrasa kɛ ma bulonna kalan kɛ ma kalan fan si kɛ mais Ala nana Haidara kanu dɔn dusukun na bon n bɛna Haidara dɛmɛ cogo jumɛn n se ka dawa kɛ k'a dɛmɛ n se ka wari tɛ n bolo k'a d'a ma mais n bɛna mun de kɛ ne ka dɛmɛ kɔnɔna na o ye n y'a kanu ka dɔnkili da Haidara la mɔgɔw k'a mɛn k'a fɔ ko nin ye jɔn ye zikiri a bɛ ka Haidara tanu o fana ye sinilara o ye dalilu dɔ ye ne bolo o de ye zikiri da la n'o tɛ ne fa tɛ jeli ye wa jeli yɛrɛ t'an ka so dɔnkilida yɛrɛ t'an ka so n'a bɔra ne kelen na mais o tɛ k'a fɔ n bɛ jeliw lagosi mikoro ye jeliw de ta ye kuma bɛɛ an bɛ yafa ɲini fɛ kuma bɛɛ bɛ yafa anw ma parce que an ye mikoro sigi olu de bolo quoi n'Ala ka jɛn inshallah ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la jeliw hakɛto bɛ aw bɛɛ lajɛlen ok Burama komi i ko i y'a da Haidara kanu de kama i donna na Haidara kanu de kama ok Burama ka zikiri a daminɛ na wagati jumɛn na ka na se sisan ma alhamdulilayi Ala ka ne sababa ne ye dɔnkili daminɛ 2003 zikiri Sulemani Jara kuma min na a ye sanayɛlɛ bɔ ne tun y'a kanu waati yɛrɛ de kɔnɔ a y'a sɔrɔ ne ba a bɛ jinbere feere ne bɛ n ba ka jinbere ta ka taa jarakɔrɔ ji ninnu farada ninnu bɛ taa n ka jinbere feere n bɛ to ka sanayɛlɛ da denmisɛnw ye ekɔliso da ninnu u bɛ content u bɛ n ka jinbere san k'a ban u b'a fɔ ko e cɛ i kan ka di ne tɔɔrɔ la fo ka na n débrouiller mais ne yɛrɛ ka ɲɛnajɛ daminɛ yɛrɛ ka fɔ n bɛ ɲɛnajɛ daminɛ mɔgɔ ye o kɛra 2007 bon 2007 ne bɔra yan ka taa jamana dɔw la ka taa munumunu ka na Ala y'a kɛ n taara sigi Kayi n'o tɛ ne ye Bangoni ka den de ye Bangoni Arazɛli ne wololen ne fa bɛɛ ne ba bɛ inshallah ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la hali bi Ala ka kanu to ok o 2003 a walima 2007 komi i ko k'a kɛra yɛrɛ yɛrɛ ye o la Burama ye album bɔ wa i ye album bɔ ok faamuyali sɔrɔla la Burama mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo
i ka jɛnatigɛ fɛn dɔ la i bɛ gɛlɛya bɛ nɔgɔya bɛ Burama ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka zikirida kɔnɔna na alhamdulillah hali san b'a gɛlɛya kɔnɔna na parce que i bɛ baara o baara ni ma dɛmɛbaga ɲuman sɔrɔ a la i ma tila fɔlɔ hali sisan an b'a gɛlɛya o kɔnɔ an m'a fɔ an ma fɛn sɔrɔ zikiri la an ye dɔ sɔrɔ a la parce que an ye du sɔrɔ a la alhamdulillah an sera k'a jɔ k'an ka denbaya bila a kɔnɔ o bɛɛ ye dɔ ye mais laɲini ye nin ye sɔrɔ o ma sabati fɔlɔ k'a sabu kɛ hali sisan dɛmɛbaga sɛbɛnw ma sɔrɔ fɔlɔ parce que baara in ka ca a bɛ kɛ i n'a fɔ ne kipele bɛ baara wɛrɛ fana na mun tɛ ale ye i b'a sɔrɔ ne kipele bɛ baara min na o de ka girin bolo dɔɔni ka tɛmɛ ale kan dɔɔni mais wajulu yɔrɔ kɔni ne y'a mɛn o tɛ se ka fɔ ne kɔ ala ka hinɛ an karamɔgɔ la Bunaɲan fo ka taa ka fatuli ma n'a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a ka ca ala fɛ n'a bɛ tourner ɲɔgɔn fɛ ne y'a ka dɔnkilidala ye ni ala ka jɔn ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la ok Burama naamu komi i ye gɛlɛyaw fɔ a la dɛmɛbaga ko siga t'o la ayiwa kanubagaw an b'aw bolo dɛ siga foyi Burama mago bɛ dɛmɛbaga la siga foyi t'o la aw ka Burama dɛmɛ pour que a ka ko bɛ se ka sankɔrɔta cogoya min na ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'ala ka jɔn ye ok Burama faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la o fana na Burama ni zikirida tɔw aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan siga t'o la aw cɛ bɛ cogo jumɛn na bon ne karamɔgɔ fɔlɔ o ye Zikiri Sulemani Jara ye Bayaya den ani Basitan den ani muso saba cɛ o ye ne karamɔgɔ fɔlɔ ye ne min kanu Hayidara ta in kɔfɛ mais ne tugura cɛ min yɛrɛ kɔ k'a ka dumuni dun ka kalanden k'a nɔfɛ ne b'a ka so o de ye Bamodi den Natɛnɛ den Kajatu den ne kan bɛ ɲɔgɔn ye Nun Kamara ye o de ne karamɔgɔ yɛrɛ ye ne tugura mun nɔfɛ a ye ne kalan dɔnkili la n bɛ ka a kɛ diɲɛ fan bɛɛ o de ye Nun Kamara ye mais zikidala bɛɛ ne karamɔgɔ ye zikidala bɛɛ mɔgɔ bɛ zikiri da i bɛ amsar la o i tɛ amsar la o e ye dɔnkilidala ye i bɛ ala ta fɔ sɛbɛ yɛrɛ la e ne karamɔgɔ ye ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la hali bi ala k'i n'u kan bɛn ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛla la ok Burama komi an ye dɔɔni kɛ kuma na Burama bɛ se k'a kan fili tuguni ka kanubagaw la nisɔndiya cogoya min na n'ala sɔnna ma se a la iye kanu ala ye kanu ma nɔgɔlen dɔn oye ne kanu ala ye kanu ma nɔgɔlen dɔn bi barika da Samadu masa ye a ye yafa ne turala Burama ma ko ne nana ka badenya baro dabo ko ne nana ka masɛbɛ baro dabo ko ne kan bɛ kanuba jama bɛɛ ma a ye na lamɛn ala ni kira sɔnna Allah ni kira sɔnna ni juru bi fɔ cɛ minɛ cɛlu bɛɛ ye sani n ka kuma kanubaga dɔ la ne bolo bɛ ko madani dege de ye ne bolo bɛ ko basidan dege de ye ni juru kɛra Allah ko juru min ye a ti fɔ yɛrɛ dɔn bali ye a ti fɔ n ko kira jugu de ye ni mɔgɔ bɛ Seydina Mamadu fɛ ne yɛrɛ bisa o tigila mɔgɔ de fɛ ni mɔgɔ bɛ kira fɔlɔ de fɛ ko ne bisa o tigila mɔgɔ de fɛ Muhammadu ko ni mɔgɔ mankan Kurana tigi don ni mɔgɔ mankan ko hadisa tigi don ni mɔgɔ mankan o ko ne ka kɛ dɔnkilidala de ye a sabu bɔra Seydina Mamadu la ko bari ne kɛra silamɛ ɲuman de ye ka tila ka tugu silamɛdenw de ko ala n ka janaba yo fanɛla ka u den ne ko janaba yo a barika ne ko kanu na koyi a y'a ɲɛfɔ ne ka janaba ye ko ne ko a barika bonya u la kabi taara i ka turune la i y'a ɲɛfɔ ne sigiri kɔnɔ de ye ko ni nana bama ɲare la e bɛ wele bila ne Burama la ala a barika layidu la layidu tigi mɔgɔ olu man ca e kɛra layidu tigi dɔ ye Allah salamu alayka wala i bila ina jɔri i tɔgɔ la i ye kanu ala ye kanu ma nɔgɔlen dɔn janaba wa o jara Burama kan ka di Burama kan ka di trop même ayiwa kanubagaw hali bi an mago b'aw la dɛ aw ka dɛmɛ don Burama ma cogoya min na pour que a bɛ se ka avancer kosɛbɛ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la Burama komi i ka kuma kɔnɔna na i ko k'i voyagera Burama voyagera a taara dugu jumɛn ni dugu jumɛn na kɔkannaaw b'a la bon Mali kɔnɔnaw de don bon ne bɔra yɔrɔ min na ka taa o ye fana kɛra Sénégal ye
n'o tɛ Mali kɔnɔna na n'i ye Mopti kɛ ka tila ka Sikaso kɛ ka tila ka Kulukɔrɔ kɛ Kayi kɔni o ye ne ka dugu ye ka ban sa o n'i y'o kɛ bon le 28 1er janvier 2021 ne tun bɛ Sénégal bon ne bɔra yen de ka sɔrɔ ka na Bamakɔ yan bon ne nin bɛ kɛ tournée kɔnɔ Sadiola ninnu Kɛɲɛba ninnu ne nin bɛ kɛ ɲɛnajɛ siraw kan n'Ala ka jɛ inshallah. Ok, kuma faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la hali bi kanubagaw an bɛ dɛmɛ dɔ ma aw minnu b'an lajɛ États-Unis Amérique Angola kɔkana ninnu na farajɛ jamana ninnu na an kanubaga fɛn fɛn bɛ yen nɔ an b'aw ɲini aw fɛ o bɛɛ ka dɛmɛ don Burama ma pour que a bɛ se ka taa tournée kɛ aw yɛrɛ fɛ cogoya min na. Ok Burama i ka kuma kɔnɔ tugun i ko k'i bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛ ninnu kɛ i bɛ baptême denkuli ɲɛnajɛw kɛ mais Burama pirigo tɛ Burama ni a ka client bila ɲɔgɔn na kɔni pirigo t'aw bila ɲɔgɔn na ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la mais kalandenw bɛ Burama bolo fana inshallah kalandenw tun bɛ ne bolo a bɛ taa fo mɔgɔ 20 ani kɔ la musomanninw a musoman de ka ca tiɲɛ yɛrɛ la mais nin waati in kɔnɔ caman furula dɔw ye sɔn bɔ dɔw furula dɔw yɛrɛ n tɔgɔ da n'Ala sɔnna ma o sɔrɔla o ɲɛna siga t'o la ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la mais Burama o temps kɔnɔna na ni mɔgɔ minnu ye Burama invité a ka ɲɛnajɛw la sisan parce que ne b'a mɛn mɔgɔ caman ne fɛ u b'a fɔ ko zigiridalaw de b'a kɛ ko n'i ye karamɔgɔ wele sa k'a n'i ka ɲɛnajɛ kɛ k'a bɛ kalanden de bila ka taa est ce que o tun bɛ Burama ka baara la tiɲɛ la o tun t'a la o tun tɛ Burama ka baara la ne yɛrɛ ma kɔgɔ fɔlɔ kuma tɛ ka kalanden bila ka taa ayi ne b'a fɔ ko k'u bɛ kalanden bila ka taa fɔlɔ i n'a fɔ sisan denbajalatigi de y'a kanu Burama ka n'a ka ɲɛnajɛ kɛ a bɛ fɛ Burama yɛrɛ de k'ale fasada mais fasada heure b'a sɔrɔ Burama ma na Burama bɛna waati min o b'a sɔrɔ denbajalatigi yɛrɛ fasadara parce que fasa tɛ da ale fɔlɔ ale kɔ o b'a sɔrɔ ale fasadara ka ban mais fo o kɔfɛ Burama bɛ tila ka na tugun mɔgɔ o b'o de fɔ est ce que o tɛ ka ko la kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kalandenw kun bɛ taa ne ɲɛ tiɲɛ ka d'Ala ye dɔw bɛ taa minɛnw labɛn o bɛ se ka dɔnkili dɔw da mais ne ka kalandenw yɛrɛ bɛ mun kɛ kuma min na denbajalaw bɛna kuma min na denbaw bɛna bɔ waati min na o bɛ n wele a dɔw yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ sɔrɔ yen ne b'a to fu ni mɔgɔw bɔra kuma min na n bɛ sɔrɔ ka na baara daminɛ n'Ala ka jɛ ye mais ne kɔni k'a fɔ baara daminɛ ne kɔ ne yɛrɛ ka kalandenw tɛ sɔn ma parce que ne yɛrɛ ma fɔra ka so yɔrɔ ma fɔlɔ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ olu la Burama bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ zikirida in ya wa n bɛ baara wɛrɛ kɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ ok hali bi Ala ko o taa ɲɛ ani zikirida a bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɛ projet jumɛn bɛ Burama bolo i n'a fɔ tagalen ɲɛfɛ Burama bɛ fɛ k'o de kɛ zikiriko kɔnɔna kan a ka se ka dɔn cogoya min na Burama tɔgɔ ka da o baara in na. Bon alhamdulillah hali san bɛ baaraw kɔnɔna na ne ka album dɔw bɛ labɛn na n ka clip dɔw bɛ labɛn na an b'o baaraw yɛrɛ kɔnɔna nin waati in kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma o ko bɛ sen na inshallah filanan fana komi ne bɛ quartier min na nin ne siɲɛ fɔlɔ ka se quartier in kɔnɔ bon mɔgɔw tɛ n dɔn kosɛbɛ bon ne ye mɔgɔ min ye kuma dɔw la ka bɔ ka n yɛrɛ fɔ cogo dɔ la a ma nɔgɔn ne ma fo ni mɔgɔ min y'a dɔn ne yɛrɛ la mais comme kanubagaw dɔ de sɔmina k'a fɔ ne ye dɔnkilidala ye quartier kɔnɔ olu y'a kanu k'a fɔ ne ka ɲɛnajɛ de labɛn pour que mɔgɔw ka se ka n dɔn n'Ala sɔnna o ko bɛ labɛn na an yɛrɛ ka jate kɔnɔna na n'Ala sɔnna le 13 inshallah o ko a kan ka kɛ n'Ala ka jɛ senu kɔnɔna na inshallah an mago bɛ dɛmɛw na an mago b'a bɛɛ lajɛlen n'Ala ka jɛ amina yarabi ayiwa senu ka b'aw bolo dɛ ni Ala sɔnna ma le 13 aw bɛɛ ka wayiko kɔnɔkulu ka taa Burama ka fête ja a bolo cogoya min na ok Burama komi émission bɛ ka se a kuncɛli ma ladilikan ɲuman bɛ Burama bolo k'a fɔ zikiridala denmisɛnninw ye u bɛ se ka zikiri da cogoya min na i n'a fɔ maakɔrɔw y'a kɛ cogoya min na n'Ala sɔnna ma n bɛ min fɔ komi n b'a fɔ n karamɔgɔw n bɛ min fɔ n karamɔgɔw ye parce que ne y'o de fɔ kuma kɔnɔna na dɔnkilida bɛ ne karamɔgɔw ye n b'a fɛ n'an bɛ don baara la an k'a kɛ Ala kama an ka don a la Ala kama an k'a kɛ tiɲɛ kan jogo dɔw bɛ se ka mɔgɔ dɔw la a bɛ bɛn a ma mais n'a dɔw yɛrɛ anw na
kunkolo suru b'o la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ baara min kɔnɔ a bɛ fɔ ma ko zigiri n'a fɔra zigiri dɔrɔn i donna ala ko kɔnɔ bon n'i donna ala ko kɔnɔ i man ka kojugu foyi kɛ ala ko kɔnɔ tuguni wa an ka jɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan n'an bɛ minnu tanu an k'u lajɛ u kan ka tanu wa u man ka tanu wa an k'o ɲini k'o dɔn ka mɔgɔ tanu ka tila ka nimisa an k'o ko sugu dabila an ka baara kɛ sɛbɛ la na ala ka diɲɛ an ka ɲɔgɔn minɛ anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen ni kuma digira ma ne ye kalan de ma kɔgɔ ala ka diɲɛ sala bɛɛ yafa minɛ Burama faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la Burama ka baara kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ Burama tɔɔrɔ n'a kɛra la a bɛ digi a la zikiri ko kɔnɔna na alhamdulilayi min bɛ ne tɔɔrɔ baara kɔnɔ n'an bɛ baara kɔnɔ dɔrɔn an ka sɛbɛ kɛ n'an bɛ tulon mun kɛ ka kɔn an ka se baarakɛyɔrɔ la an bɛ se k'o kɛ mɛ n'anw sera baarayɔrɔ la dɔrɔn tulonkɛ tɛ yen e min ye folikɛla ye foli kɛ sɛbɛ la e min ye filɛlikɛla gansan filɛli kɛ filɛli gansan ne min ye dɔnkilidala ye ne k'a dɔn k'a fɔ n nana mɔgɔw ka kungo de la ne k'a da ka ɲɛ mɔgɔw k'a faamuya o ye wari mun bɔ kana nimisa k'a fɔ hali n'an tun y'a dɔn an kun t'a wele bon o bɛ sɔrɔ folikɛla yɛrɛ ka tulonkɛ fɛ dɔnkilidala yɛrɛ man ka kɛ tulonkɛla ye o kɔnɔna na u bɛ baara kɛ sɛbɛ la o ɲinini an bɛɛ lajɛlen fɛ dɔnkilidala bɛɛ fɛ an k'o kan ka baara kɔnɔ n'ala ka diɲɛ ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la foyi tɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la komi émission sera kuncɛliyɔrɔ ma folikan ɲuman bɛ Burama bolo k'a fɔ a kanubagaw ye n'a tilal'o la Burama bɛ a ka numéro di kanubagaw ma ka sɔrɔ ka dɔnkili duman dɔ kɛ k'a kun a datugu n'ala sɔnna ma inshallah an bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'a la waati bɛɛ kuma kɔnɔna na n tɛ se ka ɲinɛ karamɔgɔ de kɔ kuma bɛɛ ni n sigira n b'a daminɛ n'a ye n b'a a wuli n'a ye o da Seydi Sek Siru Suman Madan Haidara Sijani kɛnɛ la ala k'a di n'a bɛɛ lajɛlen ma ala k'an sɔn b'a kɛ ala ye an bɛ dɔnba de kɔnɔ n'o bɔra la mɔgɔ o mɔgɔ ye ne kanu n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka n bɛ Kayikaw fo n bɛ Motikaw fo Sikasogo Mali bɛɛ ani Mali kɔkan jamana mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an fɛ nin waati in kɔnɔna na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn an ye kalandenw de mɔgɔ fɔlɔ an kɔni mɔgɔ bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ an b'a fɛ an ka dɔn parce que dɔnkili an y'a kanu n'a sɔrɔ an kun y'a kanu ala kama san sɔrɔ an y'a bila mɛnna mais an dɔnna la ala yɛrɛ de kama ani kanu a kanu b'an na o de kama toujours an bɛ wuli k'an jɔ an mɔgɔ bɛ dɛmɛ n'a ye dɛmɛbaga sɔrɔ a bɛ ɲɛ ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la sisan Burama b'i sɔrɔ numéro min na Burama bɛ se k'o di kanubagaw ma a bɛ se ka kɛ sababu man dɔgɔ sika foyi t'o la ala sɔnna ma ne ka numéro 76 97 23 78 ala sɔnna pour que ka se k'a faamuya i bɛ 7 kɛ ka 6 kɛ ka 9 kɛ ka 7 kɛ tuguni ka tila ka D kɛ ka 3 kɛ ka 7 kɛ a bɛ laban ni 8 ye n'ala sɔnna o y'a kelen foli ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la sisan Burama bɛ duman dɔ k'an kunna an bɛ sɔrɔ ka bayibayi kɛ kanubagaw la n'ala sɔnna ma inshallah ko sallallahu alaihi wasallam kasira ala ke sini ne mabe nabi ɲuman ala ma ando ina mana jeni kiyama alakira Muhammadu kira Muhammadu kira ni tama wallahi kira ni tama kira Muhammadu kira ni tama wallahi ngo kira ni tama Mamadou ni tama wallahi Mamadou sanyana ayene lamende ayene Burama lamna ayene lamme ne jelembe manyuma tanuna ayene kene lamende ni nana masabe tanuna ne bina kuma jona wallahi ne kanu basabelula ne bi kuma jona ne bi kuma mbonye basabelula saninga kuma dabo bamodi de wallahi dinatene de ne go kajatu de yo de kame kamara no ma yafane Burama ma ne nana ala ko sumuna ne bi min bon kanu ba jama ye aw ma Burama lamme ne kera masabi jelidi ne te kuma bela ne kera sirifi jeli minye ne te kuma bela ne kera ala ko jeli minye ne te kuma bela ne kera sirafo kono minye ne te kuma bela ne ye janjolu ke Senegali janjo wallahi hu janjolu diarana ne ye janjolu ke kai janjolu ke wallahi hu janjolu diarana ne ye janjolu ke moti janjolu ke janjolu diarana
nebi kuma ni mogo sebe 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 mogo lunye mana miri kanu bagalula au mabura malame ne kera sirivi jeli hango kuma mandi enega janaba igi bolole ituzuka ya iga savali sabula mogo nyuma manchap ikera mogo nyuma ndo ye ala nega janaba iye miri jona Fatumata fane abikai dugu kono fana dumbe arajo sogono abene wele sangane wagati ayende me alaye fanela kalu kadinye wala ini sanuni wari ni ye wari dia kango sanu dia kwangadi fanela kaluma nebadauma dusukun kanu sebe sebe mogo ulumaja alanga janabayo ibi mirimuna Mirima dinyama ibi joromuna joroma dinyama iyan kanu masa alaka kanu to ni yendogo ni bere apana nana zigiri kono mada habari ka kanu na sabulango bomoko sigimano go duguma ko lokande awdebe awnde me sangani wakati awdebe awu korota sangani wakati awdebe awu lase sanfe sangani wakati nayene kanu alaye alaka kauma wale file fijiri wale sabula fijiri wale sobe bagije mana korodo mina wale amiri bijigi la fanala kaude ima churula me yolo le tusuka ni alani kira sona itokoti tunoto ni maza ala sona janaba wale itokoti tunoto ne bijira jiamela moko bi se femina wale odeka logo ima dogilida ala de yake dogilida masa de yake jabaru masa yafa wallahi ne burama kamori nega janaba fanela kaude iti bolo wili lebu yorotila fanela kaude fana fale janabayo ima ya fane mo wallahi molo bisange wallahi ya fama la kira ala burama mina ne faga si jogo nabi no kanasa Okay. Brahma ujara. Okay, Brahma mifo. Tante folimina. Ina nanga wili leme ajara ni abenama. Donc ama foka laki bulume ka barala. Alaki ni demamba ko be. Alaki ni sababu nyuma be. Okay, kan bako. Ni de kuma ambulo bi ka yira ola. Onyo ri foyena ngo ambiano odi kama kasika ola ni soja chugo. Ko boko chama kalama chugo hamina zikiri kuka. Ani Brahma ture. Ali de kuma nyogon bulu bi. Ama foy ko kana nyine ka jem ani commentaire badeke anga video ka. Ko au kambe wakati were. Assalamu alaikum.